Amadu Konare ma mana bila fɛn min na I ka nɔbɔ n'o y'a sɔrɔ premier ministre Choguel ko kala Mayiga a fariganen bɛ Mayiga a bi lafiya bɔla min welelen do I ka do fana de colonel Mayiga ye min ye Ablaye Mayiga min ye wulikajɔ ni cɛsiri ni jateminɛ ye Mayiga kɛ kɔni n'a fɔra dama awa kana bila Choguel nɔ na yanni waati jɛ yanni abo Choguel ka kɛnɛya Amadu Konare k'a dɔn dankɔrɔba n'an bɛ furali daminɛ a y'a fura k'a fura fo ka dugukolo fura nɔfɛ o man ɲi dɛ sabula ale kelen gouvernement ɲɛmaa ye par intérim tubabukan don I k'a dɔn a yɛrɛ bɛ ca min na o de ministre de l'administration ye o don I k'a dɔn a b'o baara de kɛ ka kɔrɔ Amadu Konare k'a dɔn colonel a nane maa o maa n'o tun bɛ primature la I k'a dɔn vidéo mani wo I k'a dɔn maa wɛrɛ gansan wo minnu kun ye Choguel dɛmɛbaw ye a ka baara la a ye kɛnɛ fura ni k'a bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛda fɛ fɔlɔ Amadu Konare k'a dɔn kɛnɛ furalen kɔfɛ a nana wulikajɔ boloda sa cakɛda yɛrɛ n'o ye primature ye fɛn o fɛn ni o de bɛ se ka kɛ sababu ye I k'a dɔn k'o ka ɲɛnabɔ a y'i I bolo da o bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko n'i taara primature la bi maa tɛ yen o k'i bɔ yen ɲama fɔra la ko wulikajɔ ni jateminɛ seetakolo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2022 colonel Ablaye Mayiga a nana wulikajɔ kɛ centre de formation des collectivités o don I k'a dɔn o tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jateminɛ foroba baarakɛla minnu don a sɛbɛnnen bɛ n'u bɛ sara ta Amadu Konare k'a dɔn ɲɛɲinini k'o ɲɛdɔn jamana sɛgɛnnen don jamana ɲɛnen don o ye kungo ye dɛ foroba baarakɛlaw ɲɛmaaba minnu bɛ yen u dagalen bɛ wo kɔnɔ ka maafu ani maa kirikaraw to a sɛbɛn hali su Amadu Konare I k'a dɔn olu de bi saraba ta kalo o kalo I k'a dɔn jamana juguya la nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min k'a ban n'a ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ Amadu Konare k'a dɔn jamana ka sɔrɔ tɛ bɔli kɛ sɔrɔni min bɛ yen dɔw dalen don ka k'o den ŋanamu Amadu Konare k'a dɔn b'a dun tɛgɛ fila de la a ko o wulikajɔ ni jateminɛ fonction publique foroba baara collectivité territoriale a ko nin ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra kuluba o ko yɛrɛ senfɛ a nana dɔn k'a fɔ min ye ministère de refondation de l'État chargé des relations avec les institutions o don yɛrɛ de y'a sɛbɛntiya koyi olu ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ na u taara bɔ foroba baarakɛla dogolen ani nkalon ni namara Amadu Konare I k'a dɔn u y'u tɛgɛ da u ka maa 400 lɔkɔli karamɔgɔ la Amadu Konare k'a dɔn o tɛ yen koyi o y'olu dama ye sara de bɛ ta dɔrɔn ka d'u ma kalo wari I y'a dɔn wa kalo miliyari 1 CFA o de bɛ ta ka taa u bɛ t'o tilew ni ɲɔgɔn cɛ ko baarakɛlaw bɛ ka sɔrɔ u tɛ yen o ye lɔkɔli karamɔgɔ ye Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ko min dɔnna nin bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye a bɔ jamana ma foroba baara a bolofara bɛ yen min kɔni ye furani ye ani jateminɛ de kan ka k'a bɛɛ lajɛlen na min ye Amadu Kojo kɔni ka fasiri ale ko di colonel in kɔni I k'a dɔn a b'i sɛbɛn kɔrɔso o damanda de la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara min bɛ se min na o ka d'o ma l'annonceur muso la journal Marietou Konate ale kumana Marietou ko ni cɛw siranni ka fɛn min fɔ walima n'u bɛ don dilan jukɔrɔ k'a fɔ ale Marietou b'a fɔ a da cɛmancɛ la para a ko min ye colonel Abdoulaye Mayiga min filɛ primature la ko intérim ni kɔni ye k'a dɔn fuguri bɔtɔ ye dabada n'o tɛ ko I sigi n'a ye bi ko Abdoulaye Mayiga de kɛlen don premier ministre ye para wa ko Dawulinga Mɔdu awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a balila bɛɛ lajɛlen na min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ka sin ka na décret ba bɔ k'a bi tali k'a yira k'a fɔ min ye k'a dɔn colonel Abdoulaye Mayiga ministre de l'administration territoriale jamana ka wa fanga kuma lasela don fana k'ale ta ni k'a bila Choguel nɔ la k'a tubabukan mamuni min na u y'a jira k'a fɔ ko intérim don nka sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na I ko bi ko bɔgɔ wɛrɛ tɛ mansi ɲɛ na koyi ko maaw k'u sigi n'a ye ko nin ye bɛnbɛnbɛn nin ye labɛnba de kɛlen ye labɛn min kɔni na Abdoulaye Mayiga talen de don k'a cogo primature kunna wa fɔ ka taa transition 2024 fɔ k'a kuncɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ni Choguel nɔgɔyara kun bana b'a la bilen de nɔgɔya kɛlen don sa o a bɛ repos de la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla bɛ fɛn min jira k'a fɔ maaw ye o de ye k'a fɔ olu ka jateminɛ la fɛn min bɛ tali kɛ I k'a dɔn colonel Abdoulaye a kɔni tɛ sugantili k'a bila primature la I k'a dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye I k'a dɔn awa olu ka jate la furukufuruku ani k'a dɔn bɛnbaliya minnu bɛ yen I k'a dɔn n'i ko ka Choguel gwalon k'a bɔ ministeriya la o cogo la I k'a dɔn
bina na ta woyo wore ye min ye ka do awa ma mi me na be ka fe min na nyini ni sababu na ni simbla lo ko bo ko to telia o kuma banako ani segena fie ni lafia ko de ko ni kele sababu ye min ye finitigila ka ko ni ma fe ka minke no ye ka do premature kata ninga ayari ka to una koro ko luka jatela ko ni o hakilina de soro le ko o kuma ka me doni mina iko bi e ka do nga fo ko ni ya soro banako do min ye shogel ale premier ministre civilier ale banale ko min ye jamana saria benga onye min fo ma chama wore be yani kasi Abdoulaye Maiga ma hali ni ya soro olu maw ka baraw ka cha ina fa fora chogomina ko muntume jamana kundigi bali ikado kase ka civili do ta ninga na obla ikado premature la o kuma civili chama munumbe ni ye pangele yolu kuna ikado bara belebele ba fula dashilembe ikado colonel Abdoulaye Maiga kun no doye ikado awa ministère de l'administration territoriale ale be kalataw bulibuli la ani politique mo ni nyanje kakla kana se jamana yere ka gouvernement kuma la selama dongo do abo jabarani na o la selila kakla kana ministry nyemanya taningo yuro kuntugune ikado ko hakilima kanga kodo famu ni ngoina wa ikado ko nogote mina oluka jatelade ni nye ikado finitigila ka o femi nganga ke una koro kabi watija no de ye anye fagan daviri fagan yere andloma bandloma bauka cheka to anakoro anga fagan ke kechugo nyuma na ina fa abela nyini jamana de onve chugo mina ma wore kani semblaro kanga na mone bo ko ni nyo bara de ko ni sabatile ikado awa jamana kuntigia ota ko dashi ikado finitigu kun minye ikado ngafo wa député uka nyemanya blomba no CNT ko yari ministry so jonjon ba munube ko bela jerele yari wa to tuye kele ni miye no premature wa ko de nane fle ikado bla colonel bugutuguni de ma sebeni kala ka fola ni ngoy ne sa ameni joshi antola wa ka duwa de ke minye ikado colonel Abdoulaye Maiga ma chamanye bataki ke ka fo ka danaya baka o kuma o danaya kama otifo ganza ma chama somile do ka fo chemindo abe joro mi fanana ikado ma do abise ka fa fo ka belebele bla akan o kuma mimbe ni o ye jamana de tawye ma chama tunya lanyini ka fo ni ya soro shogeli ka ko be kisamina aka dangana maya kene kanga jato ya jira ka fo ko jamana marabe chugomina ikado fe bela jerele tifo dongele onga kodo nu ta chugola hakilima de ba fse ningi ka famia ta soro ala un colonel à la primature un colonel à la tête de la revue de presse de Djekafo colonel Dabatungara kuna boni fle singele ndega sorati nam ay ma bibiga singele ki to sorasi ya ye afosa binye annoncer Marietou Konate amuna konare duguta ala kam mina mana giriya chugo anu fo odon robi soro mina unna amuna konare mbi boni seben minu kama le républicain odo wuru dugu jekwa ni afuro banyada amuna konare kadro seben keba na momo ka daitloka minye le républicain ako wuli ka joni jetemena na ibora ka fo chugo mina ika don ministry civil chama awo joroba ni haklin na nyuma be minuna sige minu nye kewale re jira jamana na awaka soro bite wallahi amodol ko na re janva ba mizi gira mali kono mali abela jile jubaju kunye war ko de mali na fuluko katnye sige jamana do nga kulika bo war kula balo kana soro saro kana se ka di amodol ko na re ka do sede awo ikado ani imwa uyeni ndabali ndetige awachoroba jugo ka haklana na nye datu fiya ma tigo la ikado fama nunu no ye colonel uye obisonga faga fli abanungu yera nyini amadol kunare nga samabi mami ngofe ngomiti goshi habada minye jamana nafulu koy kabni somingera ka fo gela bina ta kamali segere nafulu kalifalembe chemi ma bobo dendo ikado atwa de ko alfuseni sanu anana debalete ka ferete minun da don ani minumba ajuguyala olu ko ikado ana donzao ni bi war ko nyeda wala may ta don ikado ina bla imalo kenaka sebene kala ko ikado ningalo dama don mingera fa bele jele jamana de fiya tigele du la warko la soroti ke bile warte bo bangila kana mali kono mali yere ni mashi tipuma sige ba nyumanga ni demeba wo awa bele jele kono ya alam na saki fi ka mali la jedda ka bulu sanu na wuli ka jo buluda wuli ka jo inzeve ikado sarama tige ngoma jamana do mine furuba wore ikado amakana ninga mina kanye amadol konare
Beshawo kamana nana gwa Alassane Dramane Ouattara kamana nana gwa ne ko min ye nin gamale nye ni shuba de wa yalma wardinga de babulu sebrekala ko ni so mina nyena minina fura min bala o de sigiro kele o chew minya sanue kabina so mina ka fo gelabi jamana soro wari ko kwani mate ka fo jamana ngono ko nga sara balana sabla sidaw ka gelabe minya wulka joni jetemina ani baro ke ko nyuma o nana boloda fu yere dadal were de danana fo amodol ko na re sabla ika don kumbe flana mi no fe suspension sidaw ka gelaba ni ngofe ika do juru min be malila o yelela ko kwa na sira ka ika do gelaw teme o juru min bala ko ni Karasa ikado anu sara chugodi amodel ko nare semene gela ko akere na foto bina nugula sanu ko ni anana wulika jobuluda minye imu akono na ye ani farafina jere jakulu bi je ka war mimbo ikado asina kanu dakene katingami amodel ko nare miliyar kemenani miliyar bi wolofla semene gela ko ni wari mbele jele soro la chugo jumaina akodore ta hakili nyuma ni be bara nyedon amodel ko nare akuminye sanu ministre de l'économie et des finances akwa ka jete abi mandi sabula abi ko yoro jafa ninga ko ngidlu ala o de ko ngira sababu ye jamana yere nyama so olu kadala no te ni ye jamana woreta ka laje ni nyuana gele tugura jamana o jamana na amma kalo fla kalo sababu a jamana o ikaro akara biribini nga mali ikaro ajora koro ako cengana minumbi jamana ngono amodol ko na rekado yu jeni yoro fi kosobe ako minye sanu ye katase ministre des affaires étrangères ma yu ka wuli ka jonni fe minge jamana donye ikado adona halbi nakabi amodol ko na rekado ni ko taku laje bangi ba damanda minumbe nolu ko ni jora akokoro amodol ko na rekado olu fana ni foli kaka minye BNDA bedam amawo bangi yera de lawa joni sanuke abora bangi atume BNDA de la awo bedam la banque de banque malidonga bangi kamale joni be sisa kamale playboy ba atege kamawa bangi mukota fo bangi tege kamakaw bangi tege wardi ko ali bigi tanduru bi judola kamale ba akacha ne téléphone ve me banki kono na batteria da BMS na fatala ani BMS e joni be di BMS wa Kulubali tara de bi mu yede Guita ale tege mama o ne banki tara idi itara c'est ma banque Liga bangi 2009 selu ko ni avara ka daji ti daw amonel ko na re semene kala ko akon nunu bangi sababu ikado faso ere ka bangi do nunu nde kara sababu nyuma ye sanu ko ni aye dabali ni ferete ke ikado ka dabada ka buguri da amonel ko na re kado warte desa jamana ko no fere minu nganga kala ikado bobode aye dula bele jele la wa kara sababai sanu noko obi puma chama yere min nabiwo ko civili ministry kanga civil kanga ke premier ministre sanu tita munade ka ke premier ministre de ka ko benyami sanu bora ga womi datugu ni warko geleaina il y a qui peut faire ça à la place de Sanu au ministère de l'économie ministère de l'économie premier ministre ya chef ya aya di bubu manga Amadiade. Non, mais Adjara, ça s'est bien passé. Mais on peut donner à Sanu aussi. C'est une option. Le républicain qu'on Wurudugu jekwa ni afurubanyada. Karamoga debatu ngora kuna fondi sebe l'indicateur de renouveau. Sedu jaraba mana sedu yesebenge. Sedu ko abenata ikado niko awa mama mako anga kelebe shini. Amunumbe naonde dado ambulo kurulebe shide. Ako mime talike ikado awa kangarda okakusa wulika bonde duaka. Mali kuru supreme. Kiri blomba ikado nga foni nyashi ya galeye. Ukani nywana kangarda wa kangar mindo ukele doka mneni negaide. Ako minye ikado yuruku nganamu bama nyingurunya kelenga faso nafolo chiwara kula ka manger malakopia et puis c'est tout ko odebina ba sabula okele do ka mission belebele labe so mingele do ka donga fo wulika jobina ke kaseka ngaraw ka olu nono bo munu nyere be nolu te nyo double fo yari ka dashi ka bloka jufa kono ika donga fo ko ika do kiribina wuli unofe onga so mikera munofe ma munu be nu so masika kele dula e sarata
tɛ fɛn min bɔ mobili million 80 o dasile bɛ ka garage kɔnɔ 3-4 min ye immeuble baw bɛ i bolo ACI kɔnɔ ani Dubai n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn ja u sɔmina maa o maa bɛ yen ni jɛkiri sɔmilen don k'u ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛna sɛgɛsɛgɛ ani nafolomafɛn min b'u bolo u b'a la ka boli dugu tila fɛ 2h du matin 3h du matin u bɛ ka feereba ɲini o minɛnw na awɔ Allah ka wari kɛ n bolo sa ACI kɔnɔ immeuble Daba Tunkara à vendre Bako Djikura ni ACI deuxième immeuble Daba Tunkara à vendre dugu tila fɛ jalite immeuble sɔrɔ jamana in a dun bɛ sen na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ɲininen don bɛɛ fɛ maa o maa ni maa ko a bɛna immeuble ba feere i ma mobili ba feere i ma foroba feere i ma ko n'i y'i kunkolo don a kɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini karamɔgɔ Daba Tunkara ko kiiri min na ndolo min dasi o tigi kun dɛ o ndolo kelen bɛ dasi e fana kun sabula fɛn sonyaba ani fɛn sonyalen sanba ko aw bɛɛ lajɛlen bɛ jaci bere kelen na kiiri ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye bataki min bɛ yen n'a bɔra ka bi tali Mali Cour suprême maa ɲɛmaw fɛ k'a yira k'a fɔ dɔw sɔmi bɛ u yɛrɛ fɛ a n'a kɛ ni ŋanamu ko b'u ka sobaw n'u ka lahaw ta sɔrɔ baw la u b'a fɛ ka boli joona biribiri dugu tila fɛ k'u tɛrɛmɛ ni k'u feere o kuma ko a bɛ fɔ aw jamanadenw ye aw minnu bɛ yen n'aw bɛna so komɛ kaba walima aw ma mobili ɲumanw ni foro 2 hectares bɛ nɛgɛla walima 3 hectares bɛ faya kɔnɔ n'a y'a komɛ aw ka aw kɔlɔsi n'o tɛ ko tile fila in na i k'a dɔn i ma taa fɛn dɔ san ni kiiri taara jateminɛ k'a ye k'a fɔ i nɔ bɛ ko la a laban i ka nafolo a bɛ taa janjanga wɛrɛ fɛ wa i bɛ taa tɔ lakali sariyatigiw ɲɛkɔrɔ kunnafoni filɛ min bɔra l'indicateur du renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma tribune gwa kɔrɔla Amadou Konare k'a dɔn énergie di Mali u k'o de ma EDM Amadou Konare k'a dɔn kalo kelen o de dilen don maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye septembre kalo tile fɔlɔ ye ka taa bila kalo laban na u ko o jate de ma ko ka yafa Amadou Konare k'a dɔn énergie Mali sɔmin gelen don min ye sefa wari ye i k'a dɔn min wari ti don ka kɛsu kɔnɔ ngalon ni namara ani kurutu la a fanga ka bon kosɛbɛ o sɔmina Amadou Konare k'a dɔn kuma u ye tabale gosi ni ka wele dakɛ maliden cɛman ni musoman duguba kɔnɔma fara cogodala maa kan min ye énergie ka compteur a suɲɔnen bɛ min bolo a ŋanamunen bɛ min bolo min da tɛ wari yɛrɛ sɛbɛn Amadou Konare i k'a dɔn n'u bara ka courant dakabana jeni wa nin y'a bannen pewu sabula kabini février kalo san 2021 min ye ministre ye n'o ye ministre Lamini ye Lamini Suba kun ye jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ wari min n'o ye majɛ ye i k'a dɔn kalo n'o ti don kɛsu kɔnɔ ala ni ngalon ni namara fɛ a fanga ka bon kosɛbɛ a dagosi bɛ miliyari 7 bɔ Amadou Konare o ti da jamana kan ko jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la Amadou Konare o kuma ma o ma b'a la ni ayiwa compteur b'i kaso n'a ti sɛbɛnni kɛ walima i kelen bɛ ka courant dulon ŋanaŋana na Amadou Konare o tilalen don baara la kabini février kalo tɛmɛnen na a bi yɔrɔ o yɔrɔ u b'a bɛɛ dɔn u b'a bɛɛ kalama Amadou Konare o kuma u bɛ nin ngalon ye min ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya kalo ye n'o ye septembre ye u y'o kalo kɛ yafa kalo ye ni nin ngalon in banna Amadou Konare k'a dɔn e ma taa i ka compteur ba yɛlɛma i bi suɲɔni min kan ka kɛ i ma dabila i ma taa compteur ko ɲɛɲini Amadou Konare fo i bara ka énergie ka wari ye a bɔ faso ka wari de ŋanamu Amadou Konare k'a dɔn kaso kɔni t'o jɛ fiyewu sabula fo ka diɲɛ wuli kura yɛrɛ ti don i ka so min kɛ i k'a dɔn o ye kelen ye a filanan kaso i b'o kɛ wa juru o juru n'o yer'i nɔfɛ o mana kɛ miliyɔn 100 i b'o sara Amadou Konare wa a n'a kaso fana bɛ ɲɔgɔn na ŋari dara dɛ Amadou Konare o kuma yafa kalo o ye nin septembre kalo in ye k'a da maliden cɛman bɛɛ lajɛlen tulo kan énergie ka kuma don sabula min ye ministre Suba ye Lamini Seydou a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini février a bɛ mɔɔw kɔnɔ ko ayiwa baara sera ka kɛ machimafɛn de dannen don Lamini bolo a bɛ taa kin ni kin ni courant mɛnɛna i ka so tak ne a maɲi n'a suɲɔnen don machine se k'a jira u la ten nin dun Amadou Konare ka so muso ncinin ka fa fɛ courant donnen don kana n ko fɔ Seydou ye Lamini ye fɛn min di maa to hali ministre dɔw tɛmɛna an kunnafonidilaw la nka a bɛ courant tigɛ an bɛɛ fɛ a ɲɛnabɔ dɛ
Anyana bode ko Joanna ta ba fla be mulo ka feri. Awore ko nare ke wa kele ni kemenani. Kura ko ni memi woni vie o kuma beka tega aka fo I donedu I ka courant brancher le do ngalola compteur langolo bi kaso I keleme ka tapoto la ka digi kaso énergie ba bela jele kalama kabini février kabini février kalo u ya enquête ke ka ban u tu du kaso yere u tara sugu ba ko no abidamna yende lawo o kuma abna gele ya courant shwani min be ka Bamako sugu ba ko wallahi kangono non ayi kan ko ni ta service daw ibita soro bogoso ka kono sorasike dame bogoso kono ga climatiseur ba de fo bogo bi yere a torasa anga buguni maninga buguni turuka climatiseur gosala walma service da ni ministère shoni min bi ke nyana afanga ka jamana ba congélateur bilibilo kele do ka hali do kele no ka contrat ke nu teri muso nyama muso yo bolu ka frigo dashi ka to ke anga service voilà ni be de détecter le do voilà ni munye sebanye anye min bo tribune kono akabi bolla Jeka pip kaka frefon la kodon